aw denkɛ balimakɛ Bad le Malien à l'état civil Aliou Badara Dicko. An balimaw bi babu mun bɛ an bolo babu kelen pewu bi ta kuma man ca ten. Babu kelen de bɛ an bolo bi k'a développer, babu mun ni an b'a fɔ aw ye k'a fɔ c'est très important. An bɛ wele sama autorités ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an b'a dɔn fana k'a fɔ b'an ka vidéo lamɛn u b'a lajɛ, u ka nin lamɛn, u fana bɛ se ka wulikajɔ mun sabati k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ, n'a ko n'a bɛnni n'a b'a kun bɔ, an b'a lajɛ ni résultat bɛ bɔ a la ou bien n'a ti bɔ a la. Ce qui est sûr balimaw, kibaruya mun b'an bolo bi o de ye i b'a ye k'a fɔ kibaruya sera anw ma ko dugu dɔ dugutigi bɛ yen, jatigɛwale maaw ye Ala minɛ k'a da k'a kan tigɛ. O kɛra sababu ye ka dugu bɛɛ lajɛlen wuli. O kibaruya de bɛ yen balimaw. O kɛra hali a ti tɛmɛ tile 3 kan fɔlɔ. An balimaw, dugutigi ka o kantigɛli o wololen don fɛn dɔw de la, fɛn minnu ni mɔgɔ kan ka kɔn a ma bi joona, fɛn minnu ni finitigiw kan ka wele u ka kɔn a fɛnw ma yani jatigɛwale maaw sagoya ka sɔrɔ. C'est très important. Kuma min faamuya, c'est très important. Donc balimaw, dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye di fɔlɔ. An bɛ dugu in tɔgɔ fɔ aw ye. Dugu in tɔgɔ de ye ko Suwalibugu. Suwalibugu a bɛ Segu région de kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marikala ale mara la. Marikala ale mara la. N balimaw, Suwalibugu ani dugu ka surun dugu mun fana bɛ wele ko Digituana. Suwalibugu jatigɛwale maaw de taara yen ka taa menasi kɛ ko dugumɔgɔw ka bɛnkan ta ni u ye, ka tan d'u ma u k'u hakili jagabɔ. Olu yɛrɛ seginna ka t'u ka tu kɔnɔ u nɔ na. Mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye, bɛn ma se ka kɛ kelen ma, ka d'a kan Suwalibugukaw ko k'olu bɛ sa u tɛ jamana janfa. O de kɛra u kalinkan ye. A ye kuma lamɛn dɛ, wulibali de bɛ ka fɔ tan. N balimaw, jatigɛwale maaw nalen don mun na k'u bɛn'u ka jaabi minɛ, i b'a ye k'a fɔ dugulamɔgɔw ma segin ni mun ye o de bɔra a la. U jɔlen waati mun ni u bɛ ka ɲininkali kɛ k'a fɔ bɛnkan bi ta walima a ti ta, n balimaw, ko dugutigi de ye u jaabi. Ni ma fili kɔni a fɔra ten ko dugutigi, n'o tɛ fana alimami don, mais dugutigi ni ma fili o de fɔra n ye. Ko dugutigi de k'u ma ko olu tɛ se ka bɛnkan ta ni jatigɛwale maaw ye, k'olu tɛ se ka jamana janfa. O de kɛra dugutigi ka jaabi ye k'a fɔ terow ye. O bɛ kɛ yɔrɔ mun na terow ni tiɲɛ kojugu u y'a minɛ k'a da k'a kan tigɛ. Kuma digilen kɔfɛ u la, u ma temps di, c'est à dire temps d'explication, ou bien k'a fɔ kun jumɛn na a tɛ se k'a ta, ou bien k'a fɔ u b'u gɛn. Non, u ye dugutigi de minɛ k'o da k'o kan tigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'o kɛ exemple ye pour que dugulamɔgɔ tɔw ka siran, u k'a fɔ ko awɔ n'o don an sɔnna an bɛ bɛnkan na. Parce que dugutigi ka o kantigɛli a dabɔ kun ye ka dugulamɔgɔ tɔw ni kun lasiran, soit u bɛ bɛnkan ta, soit u bɛ dugu bɛɛ lajɛlen faga. Balimaw, dugulamɔgɔw olu ma kuma, se t'u ye dabali t'u ye. Marifa t'u bolo u tɛ marifa yɔrɔ dɔn, muru t'u bolo mun bɛ se k'u permettre ka nin kafiri ninnu kɛlɛ u ka waleya jugu la. Olu kɔni y'u makun parce qu'en ce moment ils étaient faibles face à l'adversaire. Jatigɛwale maaw sisan a sabatira k'u bɛ taa waati mun, u ye avertissement de kɛ dugu kɔnɔ ka don dɔ fɔ ko ni u seginna ka na
ko u bɛna tasuma don dugu bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ jeni mɔgɔ b'a kɔnɔ k'a bɛɛ faga balimaw ni yɔrɔ in na u bɛna terroriste ka suɲɛni ye ne kun t'a dɔn n ko terror d'après eux-mêmes al-Mujahideen d'après eux-mêmes ko djihadistes k'u bɛ Ala ka kɛlɛ la ne kun t'a dɔn k'olu bɛ se ka taa mɔgɔ bololafɛn ta kɔfɛ ka taa feere o de kɛra a ye lase diɲɛ yɔrɔ bɛɛ terror taara walifɛn ta u kɔfɛ ka taa feere a kɛra c'est à dire braquage à main armée dɛ nin bɛ wele ten ne braquage à main armée donc menace kɛlen dugumɔgɔ bɛɛ siranna il y avait pas temps ka f'i b'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn ka bɔ dugu kɔnɔ dugu bɛɛ wulila bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini a caman bɛ yɛrɛ dɔw yɛrɛ ti u tɔw ta yɔrɔ dɔn dɔw t'a dɔn n ka karisa bɛ yɔrɔ jumɛn nin fana t'a dɔn n ka karisa bɛ yɔrɔ jumɛn kelen-kelenninw de bɛ ɲɔgɔn kalama donc dugu bɛɛ wulila fɛn o fɛn bɛ se ka taa yɔrɔ min na bɛɛ taara i taa yɔrɔ la dugu langolo tora mais bɛɛ ka minɛn tun bɛ yen motow dɔw ka motow tun bɛ yen moto caman nɛgɛmafɛnw magoɲɛfɛn caman ɔ terror a sabatira waati min u bɛna segin ka na u ka jaabi nɔfɛ tuguni pour une deuxième fois dugulamɔgɔw fan fɛ u nana sɔrɔ dugu videlen don an balimaw ninnu ye mun kɛ u ye moto fɛn o fɛn bɛ dugu kɔnɔ billahi u y'a bɛɛ cɛ ka taa feere localité wɛrɛ la prix la u bɛ k'u den ka taa feere o localité kɔnɔ u bɛ k'a feere cogo di u kɛlen don ka ciden don ni o mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa ni moto in ye de kelen kelen soit o bɛ maa dɔ wele a dɔnbaga dɔ moto feereta bɛ n bolo ni mɔgɔ min b'a san a prix ye nin de ye k'a prix bazarder ka wali motow feere ten balimaw k'a ban billahi talahi u ye nin de kɛ magoɲɛfɛn fɛn o fɛn bɛ dugu in kɔnɔ mɔgɔw magoɲɛfɛn u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ n balimaw mun bɛ se ka feere k'a bɛɛ feere dɔɔni dɔɔni u yɛrɛ b'u mago dilan ni mun ye k'o bɛɛ lajɛlen ta wallahi hali yen dugumɔgɔw ka balo tɛ yen tuguni u y'a bɛɛ cɛ balo fɛn o fɛn bɛ yen malo wo ɲɔ wo kaba wo a sabatira ko fɛn o fɛn bɛ dugu in kɔnɔ balo la u y'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye c'est à dire que hali sɛ u m'a to yen saga baw u y'a bɛɛ cɛ misi u y'a bɛɛ cɛ sɛ u y'a bɛɛ cɛ u bɛ se ka fɛn o fɛn feere u y'a bɛɛ feere u ye nin de kɛ Suwalibugu balimaw nin kɛra waati min ye sigibaw kamana ganna Suwalibugu du ni Marakalaman ja balimaw duguni dɔw fana bɛ Suwalibugu kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu mun bɛ wele ko Digituana sisan menace nana se olu de ma Suwalibugu kɔfɛ ko olu fana ka wuli balimaw olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲini na actuellement pour l'instant kibaruya dɔ yɛrɛ ko dugu videra ka ban ko dugu videra ko bɛɛ yɛrɛ ɲini parce que olu y'a ye déjà u ye mun kɛ Suwalibugu Digituanakaw y'a ye u ye mun kɛ Suwalibugu donc olu fana ye fɛɛrɛ jumɛn sigi k'u yɛrɛ ɲini yanni u kana se olu ma ka bin olu kan ka fagali kɛ o cogoya kelen na Digituana kɔfɛ dugumisɛnnin tɔ minnu fana ka surun a la bi ko o dugu fana bɛɛ lajɛlen pɛrɛnnen don wulili de kama désespoir total pour que mɔgɔ ninnu kana taa waliya jugu kɛ yen u ye mun kɛ Suwalibugu bon kuma ye mun ye Mali finitigiw tɛ a dugu ninnu na dugu de don dugumisɛnninw de don kuma bɛ faamuya a dugu dɔw bɛ hali u ma kɛ commune ye fɔlɔ dugumisɛnnin dɔw de don n balimaw dugumisɛnnin minnu don sɔrɔdasiw tɛ se ka cari a bɛɛ kɔnɔ ka d'a kan dugumisɛnninw sɛbɛkɔrɔ ka ca fo ka taa fɔ ka ca mais finitigiw kɔni bɛ marikala bɛɛ b'o dɔn finitigiw bɛ marikala n balimaw nin de kɛra mais
information kibaruya ka di cogo la a kun ma se an ka finitigi minnu filɛ nin ye marikala ye o information ma se u ma c'est-à-dire information yɛrɛ ma se sanfɛ jago ka se o finitigi minnu filɛ marikala donc balimaw ne kɛlen ka kibaruya sɔrɔ avant de faire une vidéo n ye fɛɛrɛ de kɛ un ami militaire que je connais à Markala n y'a wele ka information di a ma pour prendre des mesures nécessaires kun jumɛn na n'i y'u ye nin na cela veut dire que u natɔ don Markala c'est à dire que localité fɛn région fɛn o fɛn bɛ yen ou bien commune fɛn o fɛn bɛ yen ou bien cercle fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ fɛ k'a gosi u bɛ gɛrɛ a dugumisɛnninw de la fɔlɔ bon pour que ka o lasɔrɔ o cercle lasɔrɔ walima o commune lasɔrɔ walima o région lasɔrɔ u bɛ dugumisɛnnin fɛn o fɛn b'a entouré u b'a dugumisɛnnin bɛɛ lajɛlen obligé k'u jagoya ka bɛnkan ta ni olu ye parce que n'o dugumisɛnninw ye bɛnkan ta ni olu jatigɛwale mɔgɔw ye n balimaw o bɛ kɛ sababu ye k'u permettre u ka cible ye yɔrɔ min ye k'o sɔrɔ ni ka tiɲɛni kɛ ye parce que n'i ye bɛnkan ta ni u ye jagoya i bɛna baara kɛ u sagoya de kɔnɔ fɛn mun ka di olu ye o de bɛ kɛ fɛn mun ka di olu ye o de bɛ kɛ Maliyɛnw c'est une situation très grave n y'u ka plan di donc yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'u bɛ fɛ k'a cibler u b'a kɛrɛfɛ dugu ninnu bɛɛ de bila ka bɛnkan ta n'u ye bon à travers o dugu ka cible yɔrɔ min ye u bɛ se ka yen kibaruya sɔrɔ o dugumisɛnninw de fan fɛ o dugumisɛnninw kɔnɔna mɔgɔ dɔw u b'olu de utiliser ka u ka cible o yɔrɔ information sɔrɔ k'a di u ma k'a sɔrɔ u yɛrɛ ma taa ye voici pourquoi u bɛna k'a daminɛ a yɔrɔ dugumisɛnninw na fɔlɔ c'est dans l'objectif que u ka cible ba ye yɔrɔ min ye u ka lasɔrɔ mais o tɛ se ka sɔrɔ f'u ka dugumisɛnnin ninnu de nɛgɛ walima k'olu menacer kuma in bɛ faamuya parce que a dɔw la u bɛ don hali dɔw kan dugu dɔw kan ni wari ye donc ni wari den b'a kɔnɔ u bɛ sɔn u ka proposition ma o bɛ wuli donc u bɛ mission mun kalifa o la u bɛ wuli k'o mission gérer n'o de ka taa an ka finitigiw ka kibaruyaw ta ka na di u ma nka ça a été le cas contraire pour Soualibougou ka d'a kan Soualibougou ko n tɛ bɛnkan ta Digitwana la même chose n balimaw ɔ u ye mun kɛ o de ye fagali waleya k'o ta k'o ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnyala Soualibougou ka taa fɛn min ye comment dirais-je dugutigi k'o da k'o kantigɛ an bɛ dugawu kɛ dugutigi ye bin kɛra a kan a ma diɲɛ foyi kɛ a ma min a ma bɔn a ma ala tanamako kɛ fo a ko de a t'a faso janfa ma ŋaniya jugu y'a da k'a kantigɛ ala tɛ ji to nɔnɔ na u ye nin kɛ diɲɛ dugu o dugu la billahi le prix serait payé n dalen do la parce que n'an ko le prix serait payé mɔgɔw t'a faamu maa ti dugukolo kan mun bɛ se ala ka kɛlɛ kɔrɔ o maa tɛ yen wa don mun ala bɛ n'o kɛlɛ a don de u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ mun kɛ ja conséquence b'a la an tun bɛ ka mun kɛ ja man ɲi maintenant ne bɛ fɛ ka mun fɔ ka da nin ko in kan fɔlɔ finitigi minnu bɛ Marikala n'u ye nin video sɔrɔ u k'u jija k'u labɛn kosɛbɛ u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ waati laban in na kuma mun bɛ ka fɔ wulibali don u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ waati laban in na finitigi minnu bɛ Marikala filanan sira mun bɛ bɔ Marikala ka taa fo Kemasina parce que n'i ye Marikala bila k'i bɛ taa Kemasina i ye pont kɛ waati min i bɛ taa se dugu min ma o dugu bɛ wele ko Pointa le point A sira bɛ fara fila ye sira kelen o bɛ taa fo Ɲɔnɔ sira fana filanan o fana bɛ taa fo Masina n'i y'a lajɛ droite yan fan o de bɛ taa Masina ɔ mun bɛ tile o bɛ taa fo Ɲɔnɔ ɔ n balimaw
o sira fila n bɛ finitigiw alerter ka bɔ Pointa yɛrɛ tɛ dɛ ka bɔ Marikala ka taa Pointa o sira ani ka bɔ Pointa ka taa fo Masina yanni ka se Masina yɛrɛ ka bɔ Pointa ka taa Tɛn u bɛ Tɛn dɔn n'i bɔra Tɛn ka taa se fo Kanɛfu ani Kolongo Bolibana Kokiri Bozo Sirakɔrɔ Kawuti Bourdepont yɔrɔ Bourdepont de ye dugu laban ye yanni ka don Masina Bourdepont ni Masina cɛ si je ne me trompe pas 5 km sira in a kana boli a kan ten n'a m'a vérifier parce que o source kelenw bɛ mun fɔ an ye k'u tun kɛlen don k'o labɛnw sabati ka engin explosif don dugu jukɔrɔ o yɔrɔw la parce que goudron ninnu mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka o bɛ engin don goudron kan cogo di n'i ye goudron lajɛ dingɛnw bɛ kɛ yarɔ goudron yɔrɔ dɔw bɛ olu bɛ wuli bɔgɔma yɔrɔ in dɛ goudron wulilen don ka bɔ yɔrɔ min na u bɛ t'o de segi ka min don o de kɔnɔ u tɛ taa goudron yɛrɛ tigɛ dɛ u bɛ yɔrɔ de lajɛ yɔrɔ mun ye dingɛma yɔrɔ ye u bɛ t'o de segi sisan ka ɲa n'u y'o segi u b'a don o de kɔrɔ bon waati dɔ la fana n'u y'a ye o plan in bɛ ka lakodɔn u bɛ goudron tigɛ parce que u bɛ baara in kɛ waati min o y'a sɔrɔ u ye labɛn bɛɛ sabati k'a dɔn k'a fɔ Mali finitigiw ni a yɔrɔ sugu ka jan donc u bɛ goudron tigɛ k'a yɔrɔ segi ka bɔgɔ k'a kan u ye goudron mun tigɛ u bɛ tila ka n'o d'a kan i b'a fɔ ko non foyi t'a jukɔrɔ waati dɔ u b'o kɛ mais goudron tigɛda in sauf que o kɔni o bɛ dɔn donc c'est pour dire à nos militaires mɔgɔ o mɔgɔ finitigi fɛn o fɛn bɛ boli a sira kan kelen convoyeurs c'est à dire que mobili transport minnu bɛ voyager a sira kan aw bɛ aw janto a la kosɛbɛ aw b'aw hakili to sira in na kosɛbɛ aw b'aw yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ donc finitigiw j'espère que u bɛna nin message sɔrɔ ka a sira in fuyeli daminɛ k'a lajɛ en cas n'a y'a sɔrɔ u ye fɛn don a kɔrɔ walima u ma fɛn don mais ce qui est sûr source ye nin de confirmer n ye wa u kun y'o labɛnw bɛɛ sabati mais ale kɔni m'u ye k'a dɔn o sira kelen mun fana bɛ taa ɲɔnɔ c'est la même chose balimaw k'u tun y'o labɛnw fana sabati ka engin explosif don o dugu jukɔrɔ dans quel motif k'u kun y'a fɔ de jagoya finitigiw bɛ yɛlɛ a kan cogo di donc olu bɛna dugu dɔ lajɛ o kɛlen kɔfɛ sisan ka bombe ninnu placer dugu jukɔrɔ donc olu bɛna dugu dɔ lajɛ k'o dugu attaquer ka attaque violente ta ka ɲɛsin o dugu ma o mana kɛ sisan yarɔ alerte bɛna di an ka finitigiw ma u ka taa joona o secours donc finitigiw bɛna boli mun kɛ ka taa yen dugu ma donc olu ka taa yɛlɛ engin explosif kan voici leur stratégie k'a fɔ aw ye nin de bɔr'u da kɔnɔ wa source ye nin de lase ne ma a tɛ ci a tɛ sɔsɔ a tɛ ci a tɛ sɔsɔ donc c'est pour vous dire que a localité kɔnɔ ni alerte sera aw ma an ka finitigiw k'a fɔ ko attaque bi yan sira in a y'a jateminɛ kosɛbɛ c'est que piège dɔ dalen don u fɛ c'est vrai k'u bɛ attaque la mais piège dalen don u fɛ aw ɲɛ sira kan pour que aw ka taa bin a kɔnɔ ala ka an n'aw kisi a ma ala ka an ka finitigiw bɛɛ kisi donc o fana y'u ka fɛɛrɛ belebele dɔ ye pour l'instant donc nin baara in de labɛnnen tun don u bolo i b'a ye k'a fɔ Marikala zone in kɔnɔ ka taa se fo Masina ani Ɲɔnɔ o sira in kan parce que sira mun don a sira bɛ boli kosɛbɛ sira in bɛ boli kosɛbɛ wa u yɛrɛ bɛ alentour la yen u bɛ fɛn bɛɛ ye u ka complices bɛ yen donc u b'a dɔn fana an ka finitigiw bɛ boli a yɔrɔ in kan kosɛbɛ donc k'a fɔ finitigiw ye nin janfa sugu dalen don u ɲɛ nin jan sugu dalen don u ɲɛ nka u ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ n'u bɛ boli a sira kan fo ka taa se mobili transport ninnu ma a kari minnu bɛ taa yen o 207 minnu bɛ taa yen personnels bɛɛ ka sira jateminɛ kosɛbɛ allez-y dans la vigilance hali ala ma taa Faliwotoro ninnu bɛ engin explosif da ɲɛ Faliwotoro u y'a kɛ yan
cɛ fila degun kɔnɔ cɛ tuwara ka de maliyɛnw wallahi n yɛrɛ ɲinana ka n da don nin ka histoire la c'est pitoyable billahi c'est pitoyable a bɛ fali wotoro sanfɛ u bɛ ka taa kungo la foro la mɔgɔ kelen bɛ fali wotoro kan ka fara ale kan ja ninnu ka engin dalen don fali wotoro de taara yɛlɛ bon min kan a y'a sauté balimaw a y'a sauté ka cɛ sen tigɛ ka bɔ a la ni ala cɛ a duguni filɛ masina kɛrɛfɛ ko tuwara ka cɛ sen tigɛ Sumana Dambele n'i bɛ ligne na i bɛ se k'a confirmer o i yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ sen tigɛ ka bɔ a la bon le plus grave moyen tɛ cɛ somɔgɔw ye k'u bɛ jɔ ni a ka nécessaire ye billahi talahi k'a sen tigɛ ɲɛyanfan in k'o fana endommagé o kɛlen permission kɛlen a la yan yen nɔ a taara ka na n'a ye yan a somɔgɔ sira dɔ bi yan o nana i occupé daminɛ moyen fana t'o ye k'a fɔ k'a b'i occupé a la jusqu'à merde o yɛrɛ ye wulikajɔ dɔ sabati ka taa n'a ye CNT kɔnɔ yen fɛnw fɛ pour que u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na k'u occupé a ka furakɛli la balimaw u ye kamalen ka ɲɛnamaya tiɲɛ nin cogo de la a tɛ se ka baara kɛ cogo a bɛ baara kɛ cogo di fo n'a y'i sigi ka feere kɛ don mun na n welela ka kibaru fɔ n ye n yɛrɛ de bougera ka taa ɲɛkisɛ d'a kan a ye n tɔɔrɔ parce que a don n bɛ se waati mun a ye ɲɛ a bɛ ka kasi a ye ɲɛ dɔrɔn a y'i kɛ kasi kan a kamelen donc balimaw ni tero ninnu maa o maa i bɛ k'u fɛ ne tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli maa o maa i b'u dɛmɛ fo ka diɲɛ wuli ne ni e kɔni haramu de don cɛ o cɛ muso o muso i bɛ nin terroriste ninnu dɛmɛ n y'i haramu fo lahara wa a ka haramu ni n bɛ se k'i faga n b'i faga a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ ni n bɛ se k'i faga n b'i faga hali n tɛ tamatiya n tɛ hinɛ billahi n'i tɛ criminel dɔn terroriste de ye criminel ye n'i tɛ ala jugu surantɛrɛ dɔn terroriste de ye ala jugu surantɛrɛ ye n'i tɛ kafiriden dɔn kafiriden a tɔgɔ de ye terroriste aw yɛrɛ nana bina jara n'a ka mɔgɔw a ka hakɛ to n'i tɛ batariden dɔn terroriste de ye batariden ye n b'a fɔ aw ye je n'hésite même pas à dire n'i tɛ yahudiya dɔn terroriste de ye yahudiya ye c'est pour vous dire que diɲɛ kojugu fɛn o fɛn bɛ diɲɛ na kojugu fɛn o fɛn bɛ diɲɛ na olu bɛ sɔn a ma u b'a kɛ n'u tilala u bɛ sɔrɔ ka fɔ astagfirullah ye n'u tilala u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko u ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ma mun faamu mɔgɔ fagala de bɛ taa mɔgɔ fagayɔrɔ la a bɛ ka mɔgɔ faga waati min innocent faga waati min a bɛ tila k'i kanto ko Allahu akbar o tɛ sitanɛ kɛlen ka ala tɔgɔ fɔ o tɛ sitanɛ kɛlen ka ala tɔgɔ fɔ wa sitanɛ b'a ka sitanɛya baara la waati min a bɛ ala kan k'a tɔgɔ fɔ e m'a ye waati dɔ kɛra zone dɔ kɔnɔ yan a histoire ni yɛlɛ tun bɛ ɲini ka ne faga u taa o taa u ka attaque na yɔrɔ n'u bɛ attaque plein na u bɛ to ka mugu ci Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sagira bɛ an ta balimaw a waati ni a mɔgɔ ninnu k'u mana taa attaque fɛn o fɛn na n'u bɛ ka Allahu akbar fɔ o attaque da bɛ goya u la u y'o jate minɛ mun kɛ donc u ye attaque minnu labɛn o kɔfɛ u ma sɔn Allahu akbar fɔ fiyewu ko Allahu akbar bɛ k'olu segin kɔ non c'est à dire ni mɔgɔ ninnu ye dangatɔw de ye quoi bɛɛ ni ala cɛ ko Allahu akbar bɛ k'olu segin u kɔ quoi donc olu ye a waatini bɛɛ kɛ u bɛ attaque fɛn o fɛn kɛ Allahu akbar bilala pewu u bɛɛ interdit la a mouvement terroriste tun bɛ yen nɔ mais u ka ko banna
parce que y a un moment dans carrière là jene zone na wallahi balmaw o de la ni mamun bi yɛrɛ ma pense à cela muna dugu dɔ datugulen do bi balo tɛ se ka don u kɔnɔ jɔn ka baara do o dugulamɔgɔw ye mun k'u la muna dugu dɔ datugulen do bi embargo sigilen do kan u tɛ se k'u mago ɲɛ ci foyi ɲɛnabɔ jɔn ka baara do a dugulamɔgɔw ye mun kɛ a tigiw la u ma foyi kɛ u m'u tɔgɔ fɔ u ma terisu jamu fɔ u m'u lagosi fo u sigilen do ka dugu la marifa bɛ terroriste bolo a bɛna o dugu da sɔgɔ ka o mɔgɔ menacer k'a bila waleya jugu la k'a bila kɛɲɛko la n'a m'o kɛ fana a bɛ faga ne ko quand est-ce que jamanaden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ko kafiriden ninnu kɛlɛ de dɛ quand est-ce que jamanaden b'a faamu k'a fɔ olu kɛlɛli o ni Asimi ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la quand est-ce que jamanaden b'a faamu k'a fɔ tero kɛlɛli ani Asimi ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ani premier ministre ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ani SO ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ani CNT ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la institution si sauf que tu le fais pour toi-même dɔ ka bɔ dugu dɔ fɔ ne ye bi Mali kɔnɔ dɔ k'a ka dugu fɔ ne ye Mali kɔnɔ ko n ka dugu ye nin yɔrɔ in ye ko hali jatigɛwale maaw ka menace ma deli ka bɛn a dugu kan siɲɛ kelen n b'a yirila sisan n ko dugu o dugu ka dɔgɔ Mali kɔnɔ dɛ n m'a fɔ a tɛ mɛ o dugu ka dɔgɔ Mali kɔnɔ dɛ ka fɔ hali jatigɛwale maaw ka menace ma deli ka d'a kan siɲɛ kelen a ka dɔgɔ o de y'a to don jumɛn an bɛ conscience sɔrɔ k'a fɔ maliden bɛɛ de menacelen don surasiw dɔrɔn menacelen tɛ maliden bɛɛ minnu bɛ Bamako wo minnu bɛ région kɔnɔ wo cercle kɔnɔ wo commune kɔnɔ wo village fraction kɔnɔ bɛɛ de menacelen don mais ni tun y'a fɔ Bamakokaw ye waati dɔ ko tero bɛ na yan jɔn tun bɛ da la ni tun y'a fɔ Bamakɔ ye ko tero bɛ se yan u tun bɛ da la mais tero mana yan u mana tiɲɛni kɛ yan hali n'a sɔrɔ u bɔrɔntɔ la mais u mana tiɲɛni kɛ yan dɔw de la n ko bɛɛ menacelen don bon n'a fɔra an bɛɛ bɛ o menace kɔnɔ o menace kelen kɔnɔ an ɲɛ bɛ lagalagatɔ den dɔw ayi n t'a fɔ lagalagatɔ saraka den dɔw la minnu bɛ ka tila k'o mɔgɔ kelenw dɛmɛ en faisant quoi carburant ta ka taa d'u ma en faisant quoi information k'o d'u ma allo a donna ta information k'o d'u ma en faisant quoi k'u mago ɲɛ fɛnw san ka taa d'u ma en faisant quoi ka moto san ka taa d'u ma en faisant quoi ka marifa san ka taa d'u ma en même temps ale mun bɛ k'a kɛ ale bɛ menace kɔnɔ a fa bɛ menace kɔnɔ a ba bɛ menace kɔnɔ jamana kuturu yɛrɛ de bɛ menace kɔnɔ ne ma se k'o intérêt ma yɔrɔ de faamu quoi est ce que hakili mun bɛ fɔ k'a fɔ ko b'an bɛɛ la est ce que tiɲɛ don wa k'a fɔ ko hakili kelen de b'an bɛɛ kɔnɔ an bɛɛ kunkolo kɔnɔ hakili kelen b'an bɛɛ kunkolo kɔnɔ est ce que kuma in ye tiɲɛ ye waati dɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o de la parce que n'a sabatira ko hakili kelen de b'an bɛɛ kunkolo la ne t'a dɔn bunahadamaden hakilima k'i bɛ se ka nin kɛ cogo min na ne t'a dɔn je suis en vidéo je te rappelle là balimaw nin ye kabako ye dɛ nin ye kabako de ye yarɔ ONG international dɔ bi yan n tɛna tɔgɔ fɔ ne n'u karila ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn ne ye n da don ko dɔw la a digira fɛn dɔw la u taara ka taa ko yɛlɛma
ka taa kɛ ne bolo fɛn wɛrɛ ye mais n b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ localité dɔw bɛ yen u ka t'u ɲɛ da réalité sugu dɔw kan quoi wallahi ka kɛ ala kama ka t'u ɲɛ da c'est à dire waleya sugu dɔw kan c'est inexplicable o de la n ko don min na ni maliyɛn den sugu dɔw sɔnna n m'a fɔ maliden bɛɛ ni maliyɛn den sugu dɔ sɔnna ka terrorisiya dabila a don terroriya bɛ ban a don terroriya bɛ ban nanzara ka na a bɛ hakɛ to nanzara n'a bobara bilen ka bɔ a ka jamana na ka na farafin ta jamana kɔnɔ ka farafin a ye farafin ta jamana min kɔnɔ a b'o farafin kelen kɛ ka farafin ɲɔgɔn kɛlɛ o jamana kelen kɔnɔ c'est ce qui se passe kana jamana dɔ kɔnɔ ka jamana o mɔgɔ dɔ ta ka tila ka jamanaden tɔw kɛlɛ ni o ye u bɛ marifaw d'i ma bɔnmuw d'i ma nafolomugu d'i ma k'i k'a ci i yɛrɛ fa ni baw la k'i k'a ci i kɔrɔ ni dɔgɔw la ɔ maa mun b'a a yɛrɛ fa n'a ba faga o tɔgɔ o bɛ wele cogo di dɛ maa mun b'a yɛrɛ fa n'a ba faga ne ye histoire dɔ fɔ yan dɔw ye ne sɔsɔ n bɛ segin a kan n'a sabatira ko cɛ o cɛ bɛ yen k'i y'a sɔsɔ n'an ka taa diba la dalilu kɔni dalilu yɔrɔ tero ninnu chaque fois u b'a fɔ ko laɲini dɔ b'u la ne delila ka ɲininka la plateau dɔ kan ne ko n ko laɲini foyi t'u la u ka laɲini yɛrɛ sugu dɔɔnin tɛ u ka laɲini ka jamana déstabiliser dɔrɔn ni u b'a fɔ waati bɛɛ ko ka sigikafɔ kɛ yɛrɛ olu yɛrɛ tero b'o demande u yɛrɛ bɛ to k'o demande ko ka sigikafɔ kɛ a ka ca a sigikafɔ dɔ ma organiser Masina ba kɔfɛ wa n k'a kɛra maa caman tun b'a kɛnɛ kan dɛ Mali maaba caman à l'époque si je ne me trompe pas c'était Boubou Sissi qui était premier ministre à ce temps ni Boubou c'était l'autre là Boubé a b'olu fila dɔ ni ɲɔgɔn cɛ paix à son âme hali n'a sɔrɔ ne n'a tɛ hakilila kelen ye n bɛ dugawu kɛ ala ka lahara sɔn sumaya ye parce que saya bɛɛ bi sa et personne n'est autorisé ka kuma jugu fɔ su ma parce que olu fana ka faamuyali tun ye dɔrɔn ka sigikafɔ kɛ ni mɔgɔ ninnu ye chacun a sa compréhension donc au premier ministre ka voyage fɛ yɔrɔ in na u taara yen tero welela ka na kɛnɛ kan donsow welela ka na kɛnɛ kan Amadu Ɲansɔn i bɛ se k'a certifier ni tulo bɛ n na ko ka bɛnkan sɛbɛn signé wa bɛnkan sɛbɛn bɛ signé don min na nafolomugu de cɛra k'a di jatigɛwale mɔgɔw ma miliyari de don dɛ miliyari n ye n kali ala la mun ye n dabali ban o jatigɛwale maa kelenw nana n'u ka marifa de ye marifa ma minɛ u la dɛ a kɛra yan u nana n'u ka marifa de y'u fɛ kɛnɛ kan wari dir'u ma o cogo kelen na u seginna n'u ka marifaw ye hali k'a fɔ an k'u ka marifaw minɛ u la o ma kɛ balimaw o miliyari kelen taara utiliser un mois après ka mun kɛ ka taa histoire dɔ créer ko fila ni dɔngɔnɔ bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka t'o créer Bayangara Kurun Bakas kɛlɛ taara a yɛrɛ sɔrɔ yen a bɔra Masina ba kɔfɛ ka taa fo yen voici comment l'histoire est venue c'est inexplicable ɔ n'u ka laɲini ye wariko ye wari kɔni dir'u ma a don u m'a dabila n'u ka laɲini ye sigikafɔ ye sigikafɔ kɛra o don pacte siɲɛna u m'a dabila n'u ka laɲini ye alako ye a don alako kuma ma b'u da kɔnɔ n ye n kali ala la alako kuma ma b'u da kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ ninnu n'an ka finitigiw ye sigikafɔ kɛ finitigiw yɛrɛ tɛ
Nous ni jamana autorités sigafo ni autorités pas les autorités actuelles forcément ka damine folo autorité fɛn fait tɛmɛna ko u ye chance sɔrɔ ka discuter ni jatigɛ wale mɔgɔw ye a ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ u b'u sinji ala ko yɔrɔ de kan non u t'u sinji ala ko yɔrɔ kan sinji fɔlɔ u ka mɔgɔ minɛnenw ka bila sinji ko filanan nafolomugu ka d'u ma n'o ye miliyariw ye c'est à dire hali n'u bɛ ala ko in fɔ o bɛ na fo kɔfɛ de fo kɔfɛ waati dɔ yɛrɛ u t'o fɔ. Mais la façade devant nous, c'est-à-dire dans les médias, devant les caméras, on nous dit que c'est le djihadisme. On nous fait savoir chaque fois que c'est le djihadisme qui est en cours au Mali. Alors que c'est le terrorisme qui est en cours au Mali, pas le djihadisme. C'est un terroriste sponsorisé par un autre terroriste qui sont en train de massacrer les civils au Mali. Un desani. Balmaou. Bita ku yeni commentaire ou di. Mais ka yura la bi kibariyate ambulo folo. Mali finitiku ka opération kunkan pour l'instant. Bi koni Kibaria confirmé l'ente en bolo. Donc, on te Kibaria dit selon les rumeurs, mais après avoir vérifié. Donc, Kibaria Mounoumbambolo pour l'instant, ni Ubanga rumeur mnen kono ambulu kan ku traité. Donc, demain ni Allah sona, nanye jabi jonyon sera fait on fait no bena di auma. Maintenant, me fait ka ni yoren Kibaria de di no e swali bugu ani digana. Donc, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka alerte lancer kuma minnu fɔra a ka taa bala ni ala sɔnna ma ala ka jamana in basigi ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ala k'an kisi an balimaw b'aw bila yan k'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.